يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي مسارا ماني فوكا أبركادا لمي سوناني كا بدويا إيرانا ka fuli ni waliɲuman dɔ ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ danaya ta ka da ɲɛta tv kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ jɛmukan min kɔnɔna na ni a bɛ f'a ma faso jɔ kɛnɛ ka wulikajɔ bila sen kan jamana in cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen ka wele bila u ma an ka se ka na an da don masalaw la min bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka jamana kunkanko kɔrɔfɔw la ni ye nin kalo yɛrɛ ta k'a lajɛ an b'a f'a ma mois d'octobre o ye kalo ye min bɛ san yɛrɛ jatew kɔnɔna na ni kalo don n'a bɛ ta anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin ɲuman kɛ ka taa se kɛrɛfɛden o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala kɔni ye gɛlɛya nati olu kan walima k'u bololankolonya fɛɛrɛ bɛ se ka bila sen kan ka ɲɛsin u yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kalo ye nin ye o kalo hukumu kɔnɔna na an ye wele bila baɲuman kɛ jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ni a ka cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛn minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔ ni caman bɛ u dɔn gerebu denmisɛnninw na anw ka jamana kɔnɔna na ni association kofɔlen ni a bɛ f'a ma alegria olu kɔni ye cɛsiri bila sen kan o ka cɛsiriw bɛ sen na ka taa se waati natɔlaw yɛrɛ ma an ye wele bila a association présidente ma ni o ye an balimamuso an ba adama samake ale ye nin jɛkulu kofɔlen min filɛ nin n'a bɛ f'a ma association alegria o ɲɛmaaba don an ye wele bila ale ma ka kɛɲɛ ni an filɛ kaloba min kɔnɔ ni o ye mois d'octobre ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa se kɛrɛfɛden yɛrɛ kɛlɛli ma o bɛ se ka boloda cogo min na anw ka jamana kɔnɔ maa kɔni kana ye k'a fɔ k'e kɔni kɛra jigintan ye anw ka jamana kɔnɔ wa maa kana ye k'a fɔ k'e kɔni ye bolokolon ye dɛmɛ ka se ka bɔ malidenw yɛrɛ dama yɔrɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma wele bilalen don adama samakɛ ma ale ka se ka na an ka se ka barosigi kɛ an ka jamana yɛrɛ lahalayaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin fitininw ka lahalaya jɔnni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di adama samakɛ ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta tv yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma adama samakɛ salamu aleykum Waalaikum salam. somɔgɔw bɛ di Tɔɔrɔ tɛ. baasi t'i la Baasi foyi tɛ n'Ala barika. i samakɛ Nse hakili la filanin don dɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. filanin tɔgɔlen dɔ o ye awa ye Kosɛbɛ. ayiwa an bɛ foli lase awa ma An ka foli b'a ka ye. foli lase samakɛlakaw ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma An bɛ foli lase filaninw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati la. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Komi a y'i ka fɔ la, ne tɔgɔ Adama Samake, association Alegria présidente. Wa n ka salamu bɛ bɛɛ lajɛlen ye. tabarikala bi an ye wele bila i ma i nana ka na an ka wele jaabi a diyara n ye a bɛnna ma kosɛbɛ kosɛbɛ tele ɲɛta ni arajo ɲɛta ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli ni bonyamasegin kɛ ka taa yɔrɔ e min sɔnna k'an ka wele jaabi k'a fɔ ko i samakɛ Nse a diyara n ye kosɛbɛ. Wele diyara an yɛrɛ ye, a bɛnna ma kosɛbɛ. alihamudulilayi Sabula nin mois ye mois min ye mois barikama don mois de la solidarité don ɲɔgɔn dɛmɛ mois de don tabarikala donc ka wele bila ne ma nin plateau yi sanfɛ considération belebele de don association ma à travers ma personne tabarikala donc du coup n b'aw fo dante foli min na tabarikala ayiwa i samakɛ an b'a jigiya k'a fɔ an bɛna an da don kisa minnu na min bɛ tali kɛ association yɛrɛ ka wulikajɔw kan ka taa se denmisɛn minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔna na min ye ŋɔniba ye bi bi in na maliden yɛrɛ caman sen na an bɛna an da don olu kisa minnu na an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman bɛna sɔrɔ filɛlikɛla jama ni lamɛnnikɛla jama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ayiwa adama samakɛ an bɔra sisan ka i ka jɛkulu tɔgɔ fɔ an ko association alegria alegria i t'i da don a la wa i ka jɛkulu yɛrɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni association alegria ye association ye min bɛ denmisɛnninw kama min bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛsɛlenw kama min bɛ mɔgɔ minnu man kɛnɛ bana bɛ minnu ni na n'u dɛsɛlen don ka u yɛrɛ furakɛ sabula moyen t'u bolo association in bɛ u bɛɛ lajɛlen de kama mais association in ka projet
u ka spécifique yɛrɛ ye min ye an yɛrɛ sigilen bɛ minnu kama kosɛbɛ kosɛbɛ o ye denmisɛnninw de denmisɛnnin fitininw awɔ denmisɛnnin minnu man kɛnɛ et puis en même temps denmisɛnnin minnu bɛ bɔlɔn fɛ min somɔgɔw jigiya foyi t'u ye min yɛrɛ jigiya foyi tɛ denmisɛnnin ninnu ye ayiwa alegria nansarakan don a kan jumɛn don ni ko alegria ni kuma in a bɛ cogo awɔ nansarakan don sabula alegria ye tɔgɔ ye tɔgɔ min bɛ hɛrɛ yira min bɛ dususuma yira min bɛ jigiya yira bamanankan na ma alhamdulillah ayiwa mun dun nana ni nin hakilina tali walima hakilina jumɛn de sɔrɔla fɛ ka se ka nin jɛkulu in bila sen kan i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ a nana cogo jumɛn na munna e ye nin jɛkulu bila sen kan an ye nin jɛkulu in bila sen kan sabula denmisɛnnin minnu don ani yɛrɛ an ka activité caman bɛ yen an bɛ activité minnu kɛ i n'a fɔ festivaliw b'a la an ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ denmisɛnninw de ma san o san an bɛ festival dɔ organiser min tɔgɔ ye Festipeti yalasa ka se ka denmisɛnnin ninnu ɲɛnajɛ donc an ye denmisɛnnin ninnu ye u bɛ mɔrɔmɔrɔ la tɔw kɛrɛfɛ donc chaque fois n'an bɛ événement kɛ an bɛ denmisɛnnin ninnu ladon ka na événement kɛyɔrɔ ye o ye fɔlɔ ye donc an b'a ye denmisɛnninw depuis an ka dɔgɔ denmisɛnninw bɛ situation min na situation tɛ ka changer avant tun bɛ dumuni ta k'a di denmisɛnninw ma carré kɔnɔna na ka fɛn caman k'u ye k'u to carré kɔnɔna na donc an yɛrɛ bolo n'an y'o kɛ ka k'u to carré kɔnɔna na an y'u encourager de ka to kɛnɛmana na an ko tɛ se k'u ka vie changer donc o kɔnɔna de la an ye projet dɔ lancer SOS Enfant Talibé min ye ka denmisɛnnin ninnu ta k'u bɔ bɔlɔn kɔnɔna na ka centre dayɛlɛ k'u don centre kɔnɔna na donc centre kɔnɔna na ka formation k'u kunna formation min bɛ kɛ sababu ye u ka bɔ delili la u ka bɔ yɔli la kɛnɛmana na bɔlɔn kɔnɔna na donc bɛɛ b'a dɔn denmisɛnninw tora kɛnɛma min bɛ kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ donc an bɛ seconde chance d'u ma u ka diɲɛnatigɛ la min ye ka u don formation na formation min ka d'u yɛrɛ ni ye bololabaara formation tel que menuiserie plomberie et puis sojɔ fo kana se bagan mara ma a bɛ dépend u ka choix la donc n'an ye u don formation na formation mana ban an bɛ sɔrɔ ka baara ni fɛnw ɲini k'a di u ma donc o kɔnɔna la an donna denmisɛnninw ka milieu kɔnɔna na tabarikala nka association a bilara sen ka waati jumɛn association in bɛ sen kan depuis 2018 waati donc ni ne y'a faamuya ka na san 2022 in na o b'a jira k'a fɔ association sigira sen kan a bɛ san 4 bɔɲɔgɔnko bɔ kosɛbɛ jamakulu caman bɛ a kɔnɔna na walima aw ka ca ɲɛmaya kɔni taara ko kalifa e la ɲɛmaya taara ka kalifa e na an ka ca association in kɔnɔna na sabula mɔgɔ caman bɛ yen nɔ halisa u bɛ fɛ ka don association in kɔnɔna na alhamdulillah mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ o ka ca et puis mɔgɔ minnu fɛ ka don olu fana ka ca kosɛbɛ tabarikala ayiwa ni ye jateminɛ kɛ an y'a ye jaw caman na bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka wuli ka jɔ fanga ka bon ka dɛmɛ ɲini ka di gɛlɛya bɛ maa minnu ta fana olu baaraw fana sera ka bila sen kan cogo di ka bɔlɔlɔ sen don a la ka dɛmɛ ɲini ni bɔlɔlɔ sira ye o kisan i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ o yɛrɛ projet in daminɛna cogo min na an ka comédien ba dɔ de bɛ yen nɔ ne ka n ye min fɔ n k'an bɛ to ka festival dɔ organiser pour les denmisɛnninw kama donc o kɔnɔna na an ye an ka o comédien invité ka na an taara sɔrɔ o bɛ situation min na situation yɛrɛ ma kɛ ne fɛla ko ye donc mɔgɔ min don a ye baara kɛ Mali ye kosɛbɛ donc an bɛ se ka ko kelen min kɛ yalasa maliyɛnw ka a wale ɲuman dɔn quoi o de y'an bila ka video kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ yalasa mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ don a ma cogo min na donc an y'a kɛ Ala ye barika don a la a ye dɛmɛ caman sɔrɔ fo ka taa fɔ a ye dugu sɔrɔ o kɔnɔna na donc n bɛ se k'a fɔ métier min don métier in yɛrɛ de ne choisi ka tɛmɛ ne y'a choisi kan quoi donc ne ye video kɛ juste ka a tigi dɛmɛ donc o kɔfɛ mɔgɔw dɔ wɛrɛw ye n wele ko n ka k'a la kama ko n ye video min kɛ nin na ko n ka o video kelen kɛ yalasa olu fana ka dɛmɛ sɔrɔ o cogoya la video kɛra succès kɛra video la kosɛbɛ alhamdulillah a tigi ye dɛmɛ fana sɔrɔ a tigi ye dɛmɛ sɔrɔ a ye sow sɔrɔ alhamdulillah donc a ka situation changera amélioré la video kelen min kɛra Ala ye barika don a la fo a tigilamɔgɔ ye dɛmɛ sɔrɔ alhamdulillah kosɛbɛ yɛrɛ de tabarikala donc o kɔfɛ den dɔ fana tun man kɛnɛ fo ka taa fɔ o bolo tolila a bolo tun kan ka tigɛ donc a ye video kɛ ka appel kɛ mɔgɔw ye jaabili kɛ parce que muso tun bɛ so min kɔnɔna na hali muso tun bɛna muso bila kɛnɛmana na sabula gɛlɛya fɛ quoi a ma se ka den bolo furakɛ donc sotigi ka juru tun b'a la donc kɔnɔna na a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ sotigi ka juru éponger en même temps
an ye mɔgɔw yɛrɛ fana sɔrɔ minnu bɛ jɔ ni so sara ye fo ka taa fɔ min kɛra ka tila ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ den bolo opéré den bolo tigɛli ma bɔ bilen donc o kɔfɛ mɔgɔw bɛ weleli la chaque fois mɔgɔw bɛ weleli kɛ ni degun b'u kan ni degun b'u kan donc o de nana ni nin projet in yɛrɛ ye an bɛ vidéo minnu kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ donc ni ne y'a faamuya association kofɔlen min filɛ nin n'a bɛ f'a ma Alegria ne yɛrɛ ye a présidente ye baaraw damadɔ de bɛ yen nɔ a b'aw ɲɛsin baara minnu ma kulu in kɔnɔna na bɔlɔlɔ sira bɛ yen ka taa se hali denmisɛn minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔna na olu ta bɛ yen ni ma fili maakɔrɔbaw fana ta bɛ yen nɔ a kisaw la kosɛbɛ an ye a baaraw danfaralen don aw ɲɛsinlen don kisa dɔw de ma kosɛbɛ an ye association Alegria yɛrɛ ye association tɔgɔ de donc an kɛlen bɛ ka ninnu bɛɛ danfara ni tɔgɔw de o ni projet de donc ye min fɔ Gerebdonu ka projet o ye projet SOS Enfant Talibé yalasa dɛmɛ bɛ se ka don SOS Talibé donc filanan ye an y'o kɛ opération ɲɛji ye sabula mɔgɔ fɛn bɛ na ka na an ma o bɛ na ma ni ɲɛji de donc ce qui fait que an y'o tɔgɔ da opération ɲɛji yalasa ka se ka o ɲɛji cɛ quoi donc a caman bɛ an kɔni depuis an ye baara daminɛ fo ka na se bi ma ne hakili ta fo n'a kɛra mɔgɔ kelen n'a bɔr'o la bɛɛ ye dɛmɛ sɔrɔ alhamdulillah maa o maa kɔni ɲɛji ma sera aw ma yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ye wuli ka jɔ bila sen k'a tigi la maa fɛn fɛn ala y'u bɛɛ garisɛgɛ kosɛbɛ et puis a caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ hali ni a dépenses ma ca an yɛrɛ tɛ an tɛ vidéo kɛ an tɛ foyi kɛ association yɛrɛ b'a dépenses ta association tɔndenw yɛrɛ de b'u bolo bila dufa la ka dépenses ka situation régler et puis dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ an n'a ye vidéo kɛ donc ni mɔgɔw mɛnna ka sɔrɔ u ma réagi parce que an filɛbagaw de bɛ wariw bila ka na u bɛ wari minnu bila ka na an bɛ wariw fara fara ɲɔgɔn kan yalasa ka o situation ninnu régler donc dɔw ni mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u ka situation ma se ka régler association yɛrɛ bɛ u ka situation ninnu régler yalasa an ka taa de l'avant o kɔfɛ tuguni an ye initiative ta mɔgɔ minnu bɛ feeremisɛnninw kɛ yalasa an bɛ se ka appui d'u ma cogo min na yalasa dɔ ka fara u ka pouvoir d'achat kan tel que mɔgɔ minnu bɛ tiga feere kɛ minnu bɛ kaba jeni sirabada ninnu na minnu bɛ firiw feere firi wari ninnu tɛ bɛrɛ bɔ sabula u b'a kɛ k'u débrouiller de ka u ka nasɔngɔ dafa an bɛ se k'o fɔ musolakaw b'o la o ni mɔgɔkɔrɔba minnu b'o la o jagomisɛnnin ninnu kɛ an balakaw la i n'a fɔ fɛn ninnu fana b'a la mɔgɔkɔrɔba ninnu b'o la comme déjà n y'a fɔ kuma kɔnɔna na an ka cible ye denmisɛnnin o ni mɔgɔkɔrɔbaw de kosɛbɛ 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 alors ne tun bɛna o yɛrɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ maa jumɛn de bɛ yen n'a bɛ ɲɛsin olu ma a bɛ ɲɛsin cɛw de ma wa a bɛ ɲɛsin musow de ma wa walima denmisɛn fara maakɔrɔba kan a kisa bɛ cogo jumɛn cible ye maa jumɛnw ye aw ka association ka dɛmɛ walima a ka association ka wuli ka jɔ a bɛ ɲɛsin maa jumɛn ma an ka association ka cible ye denmisɛnninw de ye kosɛbɛ denmisɛnninw mana bɔ yen mɔgɔkɔrɔba denmisɛnnin fitininw donc denmisɛnninw mana bɔ yen mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen min cogoya yɛrɛ t'u bolo association ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin olu ma tabarikala mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ degun fana bɛ u ta fana n'a y'olu kibaruyaw sɔrɔ a kan ka wulikajɔ min bila sen kan a kɛra bɔlɔlɔ ta sira ye a kɛra fɛn fɛn min b'a to o tigilamaa bɛ o degun min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na tuguni o tɛ ayiwa association in dɔ n'a fɔ k'a fɔ bamakɔkaw komi mali ko bɛɛ ko caman ye bamakɔ ye a bɛ bamakɔ yan dɔrɔn de wa walima a bɛ se mali région wɛrɛw ma walima mali fan wɛrɛw fɛ a ko bɛ cogo jumɛn na pour le moment an sera kita an sera segu fana alhamdulillah Bamako kɔfɛ an sera kita an sera segu tabarikala donc comme an b'an début de la fɔlɔ mais n'an kɔgɔra ka se niveau dɔ ma pourquoi pas an t'a kɛ mali fan bɛɛ alhamdulillah o b'a jira k'a fɔ association i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na dɔɔni dɔɔni o tɛ tɔ to kɔ la an bɛ don min na komi bi bamakɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ aw sera k'aw sɛnsɛn ka se kita ka tila ka se segu fana dɛmɛ fana taara olu yɔrɔ kɔfɛlenw na kosɛbɛ tabarikala hali segu ta yɛrɛ bɛ sen na mais n'a ko conclura ni ala sɔnna ma bɛɛ b'a ye u ka écran sanfɛ tabarikala ayiwa adama samake e ye association Alegria présidente ye an bɛ kalo kɔnɔ kalo min ni a bɛ fɔ a ma mois de la lutte contre l'exclusion mois de la solidarité nin ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye min taara anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw fɛ ɲumankɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana k'i ɲɛsin a ma ka kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni maa ye ɲininka i fɛla la o la e bɛ se ka dun sɔrɔ ka fɔ o la ka kalo désigné comme nin ka kɛ kalo ye dɔrɔn dɛmɛ ka kɛ kalo min na ne bolo o ye hakilina ɲɛnɛmanba de ye mais a man kan tɛ ka dan o dɔrɔn ma hali an ka silamɛya diinɛ yɛrɛ la sunkalo yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de ye kosɛbɛ
sunkalo ye ɲɔgɔn donc dɛmɛ kalo ba don bɛɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye mais ni don kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a kɛ yalasa a kɛ mois de la solidarité donc an ka essayer ka fanga dɔw la autorités k'a lajɛ dɛmɛ bɛ se ka se yɔrɔ o yɔrɔ la Mali territoire sanfɛ a ka se yen nɔ yalasa Mali ye fantan jamana ye dɛ Mali ye fantan dugu yɛrɛ yɛrɛ de ni tagamana Mali territoire de kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko le Mali est pauvre donc halisa jilaja don quoi an ka autorités k'u jilaja ayiwa Adama Samake aw bɛ wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma ani ka taa se maakɔrɔbaw ma degun ye maakɔrɔba minnu sɔrɔ a choix de critère bɛ cogo jumɛn na a b'a dɔn cogo di ko ni mago bɛ dɛmɛ na walima kɔli bɛ nin tigi ta fana kuma dɔ la o ka gɛlɛn an ka jamana in kɔnɔ bari maa min ye fantan ye bɛɛ nan'i bila fantanya minɛ kɔnɔ dɔɔnin bɛ maa min a bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛra fantan ye bi bɛɛ kɛra bolokolon ye bi bɛɛ kɛra dɛsɛbagatɔ ye bi aw bɛ critère kɛ cogo jumɛn na walasa a ka se ka maaw woloma ka dɛmɛ natu yɔrɔ fɔlɔ an tun t'a kɛ critère la yalasa i ye kuma min fɔ k'i lasɔrɔ i ka kuma kɔnɔna na mɔgɔ caman donna an kan ka na n'u ka ordonnance kɔrɔw ye ka na n'u ka fɛn kɔrɔw ye comme quoi ni problème b'u da la k'a sɔrɔ a problème tɛ yen donc an fana ni médecin dɔ de fana bɛ en contact ani médecin dɔw bɛ baara kɛ donc an b'a lase u ma donc n'an y'a lase olu ma olu b'a lajateminɛ k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ sisan ko ye dɛ nɔgɔ t'a la nin ye kɔrɔlen ko de donc n'u ye a tigiw ta ka taa consultation kɛ donc i bɛ taa sɔrɔ o bana yɛrɛ t'o tigiw la bilen donc ce qui fait que ni mɔgɔ fɛn nana a ka situation mais n'o tigi an wele an bɛ mɔgɔw de bila ka enquête kɛ donc n'a ye enquête kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ donc ni sɛgɛsɛgɛli kɛra ka ko réellement ko nin degun bɛ nin tigi de la o de la an bɛ sɔrɔ ka agir o sɛgɛsɛgɛliw de jaabi kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka dɛmɛ nati a tigi ma kosɛbɛ alhamdulilayi mɔgɔkɔrɔba bɛ o la denmisɛnnin bɛ o la ayiwa association Alegria aw ni jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ minnu bɛ baɲumankɛya baaraw bila sen kan an n'olu cɛw bɛ cogo di ka taa se hali jamana yɛrɛ ma kɛ fanga yɛrɛ ma fanga y'aw lakodɔn nin baara in na wa an ni jamana faamaw bɛ cogo di an ni jamana faamaw ka di nin ko in na kosɛbɛ sabula an kɛlen bɛ ka diinɛ gala min bila en place ɲina salon kana ɲina ma an ka ministre dɔ bɛ min ye sécurité alimentaire ministre Redouane Ag Mohamed Ali o y'an parrainé nin y'a san 2 de donc a bɛ dumuni di denmisɛnninw ma a occupelen bɛ denmisɛnnin ninnu na salon an tun bɛ salon an ye diinɛ gala min kɛ jamanakuntigi yɛrɛ de kɛra o fana ye nana n'a ka apport ye vu que o ye so sara ka courant sara ka ji sara denmisɛnnin ninnu ye donc an ka salon centre fo ka na se ɲina ma an ka jamanakuntigi an ka foli b'a ye kosɛbɛ min ye colonel Asimi Goita ye an ka foli b'a ye kosɛbɛ o yɔrɔ la salon a ye denmisɛnninw ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ courant ji et puis alhamdulillah location dabarikala o b'a yira k'a fɔ jamana b'aw kalama ni baara ɲuman min ni a filɛ ka a bila sen kan kosɛbɛ jamana b'an kalama ko la jɛkulu wɛrɛw fana bɛ cogo jumɛn na o cogo kelen na an ka jamana kɔnɔ association wɛrɛw bɛ yen ou bien ONG wɛrɛw bɛ yen aw ni minnu étroite collaboration b'aw ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu dɔw bɛ Mali kɔnɔna na walima Mali kɔ kan ani dɔw bɛ baara kɛ Mali kɔnɔna na mais i bɔra an ka baara ye wagati comment on appelle n'an bɛ activité minnu kɛ c'est périodique quoi i ma ye donc ni an ye san kelen kɛ san bɛ da o kan fana mɔgɔw cogoyaw tɛ kelen ye donc a b'a yira k'a fɔ ni baara o baara bolodara a ka ca la a bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnyaw sɔrɔ a bɛ wulikajɔ kɛbaaw wɛrɛw sɔrɔ minnu bɛ fara aw kan minnu bɛ fara an kan yalasa an ka se ka a ko kɛ ka ɲɛ alhamdulilayi o b'a yira k'a fɔ cɛsiri bɛ ka bila sen kan bi bi in na jamana yɛrɛ bɛ aw lakodɔn i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Bamakɔ tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ dɛmɛw sera Kita ma dɛmɛw sera Segu yɛrɛ ma giribu denmisɛnninw ka kisa ni nanzarakan na n'a bɛ fɔ ma les enfants de la rue nin ye kisa gɛlɛnba ye walima lahalaya gɛlɛn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se farafinna yɛrɛ kilebi jamana yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ fana a bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔna na ka se k'a fɔ i bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu ka lahalaya ma Adama Samake o ye lahalaya gɛlɛn dɛ aw bɛ ka se ka kisa sɔrɔ o la wa i ye centre ko min fɔ i bɛ se k'i da don centre in na ka kibaruya fɔ an ɲɛna i b'a dɔn denmisɛnnin minnu don denmisɛnnin ninnu ka ko man nɔgɔn hali fitini parce que n'i bɛ don a yɛrɛ bɛ fɔ ko geribu denmisɛnnin Adama Samake est ce que a bɛɛ ye geribu denmisɛnnin yɛrɛ wa a bɛɛ tɛ geribu denmisɛnnin ye parce que an bɛ fɛn fɛn ye carré kɔnɔna na minnu bɛ delili kɛ an b'o caman kɛ geribu ye sinon a caman bɛ yen nɔ u b'u lajɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u tɛ se ka hali fatiya f'u ɲɛna kuma bɛ soran wɛrɛw ma
donc olu kɔni tɛ se ka wele gerebudenu donc olu bɛɛ bɛ wele an wele togo la an b'olu bɛɛ wele an b'u bɛɛ wele ko gerebudenu alors que u nana u ka histoire ka ca quoi sabula dɔw nana ko u ye Mali mankutu mɛ k'a fɔra ko wari bɛ sɔrɔ Mali la ko Mali ka di a bɛɛ tɛ maliyɛn ye kɛ a bɛɛ tɛ maliyɛn ye denmisɛnnin fitinin dɔw bɛ na u b'u yɛrɛ sɔrɔ Mali la ten dɔw bɛ boli ka b'u somɔgɔw fɛ parce que n'u somɔgɔw kɛlɛla u b'u yɛrɛ sɔrɔ gitɔrɔnda la donc u bɛ to delili la donc o tranche ninnu de fana qui sont très dangereux parce que tutelle t'olu la olu bɛ si misiribada de la somɔgɔ t'olu la jatigi t'olu la i bɛ taa sɔrɔ olu bɔra u somɔgɔw fɛ u nana u yɛrɛ sɔrɔ misiribada la ou bien autogarda ou bien aldebumako kɔnɔna na u nana u yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ n t'a dɔn jatigi foyi t'u la u kɔni bɛ yen nɔ u bilalen b'u yɛrɛ ma ten u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka wari sɔrɔ n'a fɔra fɛn fɛn ka ɲi ka wari sɔrɔ donc n'u ma wari sɔrɔ n'u ma o ko sɔrɔ ka kɛ wagati min na u bɛ sɔrɔ ka gɛrɛbu palanni ta ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yalasa mɔgɔw bɛ se k'u sɔn cogo min donc o cibles bɛ yen et puis en même temps dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu parce que ko enfant de la rue ninnu dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u nana karamɔgɔ fɛ yen nɔ donc ni karamɔgɔ ma ɲa la karamɔgɔ fariyara u ma donc u caman bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛmana na u bɛ si kɛnɛmana u bɛ boli ka bɔ karamɔgɔ fɛ yen karamɔgɔ yɛrɛ b'u ɲini a t'u ye sabula u bɛ boli u bɛ boli ka t'u kunfɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ dɔw ɲini a dɔw yɛrɛ kɔni bɛ t'u kunfɛ u bɛ t'u kunfɛ solution foyi tɛ sɔrɔ olu ka ko la donc olu fana b'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛmana na deli la ten et puis u bɛ t'u la ka don ko lankolonw na an ka projet début la an tun y'a essayer ka taga gerebudenninw de fɛ yen nɔ minnu bɛ karamɔgɔw bolo donc a ko kɔnɔna ka dun kosɛbɛ parce que n'i donna la i tɛ se ka kuma ka ban n'i ma don dɔw gasi la parce que karamɔgɔw tɛ kelen i m'a faamuya donc o kɔnɔna na an y'a ye o ko bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ an taara civil dɔn ninnu fɛ gerebu minnu bolila minnu bɛ kɛnɛmana na parce que minnu bɛ kɛnɛmana na olu ka vie bɛ danger la ka tɛmɛ minnu bɛ sokɔnɔna kan minnu bɛ kɛnɛmana na n'u continuera kɛnɛmana na a fɔ maliyɛn den bɛɛ ka vie bɛ bila danger la o kɔnɔna na parce que exemple ta Abidjan microbe la Abidjan microbe fana daminɛna tan de mɔgɔw tun bɛ siran ka bɔ Abidjan kɔnɔna na parce que minnu bɛ kɔnɔwari jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan n'a bɛ f'o ma ko microbe minnu bɛ maaw sɔgɔmuru la o kɔni o fana ye tiɲɛniba ye kɔnɔwari jamana kan kosɛbɛ a daminɛna nin cogo de la i m'a ye donc i m'a ye o kɔfɛ État obligé la ka mesure min ta mɔgɔw tun tɛ se ka bɔ hali librement ka taa i ka sanu ni ka fɛnw k'ale ka bukulu sanu bukulu tɛ se ka bɔ n'a ye Abidjan kɔnɔ donc ni solution ma sɔrɔ o la ni denmisɛnnin ninnu mana kɔrɔbaya vu que dɔ de bɛ ka fara an ka taga Mali fana bɛ juguya ni Abidjan ye n bɛ segin a kan imagine wagati dɔw kɛra gerebudennin ninnu fɛ mɔgɔ tɛ se k'i ka téléphone da i tulo la taxi la sabula u b'i gifler ka minɛ ka boli ka don tu kɔnɔna na o wagati ninnu bɛɛ tɛmɛna Bamakɔ yan nɔ sakiw yɛrɛ tun bɛ puruti mototigi k'i to moto sanfɛ ka puruti la denmisɛnnin fitininw i m'a faamuya donc denmisɛnnin minnu bɛ kɛnɛma ni solution ma sɔrɔ o la u bɛ laban o situation la fura t'a la o kama aw ye centre dayɛlɛ ka se k'u don bɛrɛ la centre in kɔnɔ centre in kalan jumɛn de bɛ k'u kun et puis centre kuntagala bɛ taa wagati joli la kalo joli formation de bɛ kɛ walima a bɛ cogo jumɛn na centre ko in centre in déjà centre in kuntagala bɛ taa san 1 de la san 1 bɔɲɔgɔn kɔ san 1 bɔɲɔgɔn kɔ donc déjà que n'an ye centre in dayɛlɛ ka denmisɛnnin ninnu recruter an bɛ essayer ka wajulu de k'u kunna k'u coacher ka adamadenya tagabolo ɲuman yir'u la donc minnu fana ye soran minnu tɛ soran dɔn ka soran kalan yira u la donc en même temps an bɛ encadreur dɔw fana b'an bolo min bɛ halisa ka u sensibiliser ka jamanaden ɲumanya ka jamana kanu don u la et puis ka yir'u la ko adamadenya sigi bɛ kɛ tantɔ de fasoden ɲumanya n'i ye nin de kɛ o de bɛ kɛ fasoden ɲuman ye donc kɔfɛ n'an tilala o baara ninnu bɛɛ la an bɛ sɔrɔ ka u ɲininka u bɛ formation min ta donc n'u ko k'u bɛ nin formation in de kɛ an bɛ u diriger ka taa o formation na n'u ko bɛ nin kɛ an b'u diriger ka taa o kɔnɔna na min bɛ fɛ ka bolola baara min kalan o bɛ diriger k'o bila o kan o bɛ diriger ka taa o kan donc o kɔnɔna de la sisan nɔ an nana confiance sɔrɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ to k'u ɲininka u ka histoire la u b'u ka histoire fɔ an ɲɛna mun y'u to kɛnɛmana na donc o kɔnɔna de la an fana bɛ bila an b'an ka jeu bila en place parce que denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ u nana tagacogo t'u la donc an fana bɛ passer d'u ma u bɛ se ka taa u somɔgɔw fɛ yen nɔ cogo min na yalasa ka bɔ carré kɔnɔna na dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ n'u somɔgɔw kɛlɛla yɛrɛ de an fana bɛ kɛlɛ ban yalasa u bɛ se ka taga a bɛ fɛɛrɛ bila sen kan walasa u n'u somɔgɔw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ cogo min na ka se ka ka kɛlɛ ban donc au début u b'u kɔnɔ biri an ye u t'u somɔgɔw yira an na donc an fana y'a yir'u la mɔgɔ tɛ se ka kɛ somɔgɔ t'i la donc ni bana k'i somɔgɔw yira an na o b'a sɔrɔ u ye centre
centre adapté u fari la donc o tɛ fɛ ka bɔ donc an fana bɛ kɔni mɔgɔ fɛn m'a somɔgɔw fɔ an ɲɛna an tɛ se k'o tigi garder parce que an t'a dɔn e ye mɔgɔ sugu donc an b'a creuser k'a lajɛ min bɛ u n'u somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o ban ce qui fait que u fɛn bɛ an bolo kɔrɔ an ni bɛɛ somɔgɔw bɛ contact la donc n'u tilala o formation de la an b'u diriger ka t'u somɔgɔw fɛ yen nɔ yasa u bɛ se k'u ka formation u ye formation min ta k'a baara kɛ yen nɔ cogo min na mais a dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ an b'u bila formateur minnu fɛ yen nɔ o formateur yɛrɛ b'a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an ka olu to an ka den ninnu t'u bolo quoi yalasa u bɛ se ka u dɛmɛ baara la cogo min na k'an ka to ka malobɔrɔ ni fɛn ninnu d'u ma dɔrɔn k'olu appuyer ko den ninnu ka t'olu bolo. Alhamdulillah. O b'a jira k'a fɔ ka bɔ san 2018 la ka na bila san 2022 na Adama Samake i ka nin jɛkulu kofɔlen a ye waleya caman bila sen kan ni maa ko k'a b'e ɲininka association yɛrɛ bilali sen kan ka na bila an bɛ don min na i ko bi a bilan kɛra mun ye e wasa sɔrɔ a la wa a ko kɛra cogoya jumɛn na ka taa se gɛlɛya jumɛn sɔrɔla baara in na ni Ala sɔnna a ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na i ka se k'i da don la ka walawalali kɛ ni Ala ka jɛ an bɛ taa Mamutu kɛnɛ kan. N balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni qualité ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitinin ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni. Baramuso i ta y'i ka kow ye. Mankutu kɔfɛ foli ani waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu bɛ Mali kɔnɔ farafinna bangun kan ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ ka aw ka jɛmukan lajɛ nin waati in na an b'a fɔ min ma faso jɔkɛnɛ n'a bɛ la ɲɛnamaya teleɲɛta Jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun ni waati kelen na i n'a fɔ jɛmukanw daminɛ la an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an bɛ kalo min ni an yɛrɛ ka jamana ye a ta ka bila sen kan n'a bɛ fɔ a ma mois d'octobre ka ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa se kɛrɛfɛden yɛrɛ kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔna na an filɛ o kaloba kɔnɔna na o kalo hukumu kɔnɔna na an ye wele bila ka ɲɛsin baɲuman kɛ jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ka cɛsiri fanga ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin denmisɛn minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔna na nanzarakan na n'an ko ma les enfants de la rue ka taa se hali maa wɛrɛw ma degun bɛ maa minnu ta fana association présidente Adama Samake an ye wele bila ale ma an n'ale de bɛ baro la kabiri jɛmukan yɛrɛ daminɛ waatiw Adama Samake ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ni maa ko k'e ka nin cɛkuluba in ka bilan fɔ ni o ye alegria ye ka bɔ san 2018 la ka na bila san 2022 la e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Ka taa san 2018 la ka na bila 2022 la an sera ka denmisɛnnin minnu recruter k'a fɔ k'u récupérer yɛrɛ tɛ k'u récupérer k'u réussir yɛrɛ o ye denmisɛnnin 40 de. Denmisɛnnin 40 bɔɲɔgɔnko. Denmisɛnnin 40 bɔɲɔgɔnko. Ka se k'u bɔ sira jɛgɛnin dɔ kan k'u bila sira kilennen kan k'u bila adamadenya sira yɛrɛ kan. Kosɛbɛ. O bɛ taa fɔ denmisɛnnin 40 bɔɲɔgɔnko. O ye denmisɛnnin 40 o bɛ taa denmisɛnnin 40 bɔɲɔgɔnko la. Alhamdulillah. Mais an yɛrɛ ka dɛmɛ sera min ma yɛrɛ. Mɔgɔ min ma. Santé kunda minnu bɛ problème kɔnɔ k'u bɔ problème na. Ne yɛrɛ t'a da dɔn. Tellement ka cayara. Tellement ka ca. Banabaatɔ b'o la. Degun wɛrɛw b'o la. Kosɛbɛ. Alhamdulillah. Franchement ne yɛrɛ kun b'a citer yan nɔ n tɛ se ka citer ka tila n bɛ ɲinɛ dɔw kɔ yɛrɛ. Aw kɛra sababu ye ka maa mun ka banaw furakɛ ka kɛ sababu ye ka maa mun ka degun ta ka b'u kan. Kosɛbɛ. Alhamdulillah. Hali an ka association yɛrɛ sababu la an ye SOS kɛ dɔw ye olu opéré muso dɔ ye o den tun man kɛnɛ den opéré la SOS kɔnɔna na muso in yɛrɛ ye cɛ sɔrɔ. Muso ye cɛ sɔrɔ. Fo ka ɲɛ. Tabarikala. Donc a kɛ n'a fɔ SOS 2 de ye. Alhamdulillah. O b'a jira k'a fɔ ni association in tun sigilen tɛ a tun ani bilali tun ka k'a sen kan. Kosɛbɛ. Tabarikala. Alhamdulillah an yɛrɛ bɛɛ na don association na Adama Samake. Aw bisimila n'an bɛ kun. Tabarikala. Ayiwa baara o baara ɲɛnamaya la i bɔra sisan ka aw ka wulikajɔw fɔ aw ye dɛmɛ minnu don mɔgɔw ma baara ɲɔgɔnya minnu bɛ kɛ aw ni jɛkulu wɛrɛw cɛ jamana yɛrɛ ka wulikajɔ minnu bɛ se aw ma i da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na nka baara o baara degun bɛ a la aw bɛ gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ baara kofɔlen na aw ka nin ɲumankɛ ninnu na an ka jamana kɔnɔna na. Ka taa denmisɛnninw ka côté la kuma caman bɛ gɛlɛya sɔrɔ denmisɛnninw ka côté la parce que denmisɛnnin minnu don u ma nɔgɔn quoi yalasa o b'a dɔn caman bɛ yen nɔ u bɛ
fɛn furajugu ninnu ta Nuchi. yalasa k'u bɔ a la No ɲɛna mini fɛnw n'o ye ɲɛnamini fɛn ninnu ye donc yalasa k'u bɔ a la kuma caman a bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ denmisɛn kɔni ko bila o ye kisa gɛlɛnba ye i m'a ye donc habitude caman b'u la kuma dɔ la o b'an sɛgɛn kosɛbɛ mais an bɛ an timinandiya o nɔfɛ i m'a ye donc halisa a degun tɛ ban quoi baara la degun tɛ ban donc o b'a yira k'a fɔ n'aw ye denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɛ ka mɔgɔya sira d'u kɔrɔ ka adamadenya sira d'u kɔrɔ o dɔw la i b'a sɔrɔ denmisɛn minnu ni u ka baara tun ye ɲɛnaminifɛn tali ye k'u bɔ o sira in kan k'u bila sira ɲuman kan o de ye gɛlɛya ye tuma dɔ la aw ka baara yɛrɛ o de ye gɛlɛya ye tuma dɔ la et puis gɛlɛya filanan ye min ye so jɔlen centre jɔlen yɛrɛ tɛ alegria bolo association bolo denmisɛnnin ninnu kama donc o gɛlɛya b'an kan a bɛ yɔrɔ ta location an bɛ yɔrɔ ta location de la donc après ni chaque année an b'a renouveler an b'a sara chaque année an b'a renouveler an b'a sara donc ce qui fait que n'an ye yɔrɔ sɔrɔ o bɛ kɛ alegria bolo ko nimisi wasa ko ba ye quoi i m'a faamuya donc n'an ye yɔrɔ sɔrɔ an bɛ se ka denmisɛnnin ninnu bila yɔrɔ min na tranquillité la o bɛ diya an ye kosɛbɛ n tun bɛ fɛ ka ɲininkali min yɛrɛ tugu la i da de nana se o ma alegria n'i ye jɛkulu ta n'i ye kisa o kisa ta i b'a ye maa kɔni laɲini dɔ de bɛ k'i la i ka ɲɛnamaya la walima kun kilenna dɔ de bɛ k'i la i kɛn bɛ ka min boloda ni maa ko k'e ka alegria ka objectif yɛrɛ ɲɛfɔ a bɛ fɛ ka i tɛgɛ da koba jumɛn kan walima a bɛ fɛ k'i jɔ kisaba jumɛn kɛnɛ kan e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ la Adama Samakɛ alegria bɛ se ka bɛ min yɛrɛ ye alegria ka objectif ye o ye ka denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen nɔ minnu tɛ taa école la k'olu bɛɛ don école la denmisɛnnin fɛn bɛ yen nɔ minnu tɛ éducation na ka éducation minɛ u bɛɛ lajɛlen ma ka denmisɛnninw bɛ bila niveau kelen na yalasa u bɛɛ ka kɔrɔbaya ni mental kelen ye denmisɛn kana ye anw ka jamana kɔnɔ aw ka laɲini de y'o ye denmisɛn kana ye jamana kɔnɔ min ye kɛrɛfɛden ye min tɛ ka taa école la min bɛɛ ka bila minɛn kelen kɔnɔna denmisɛnnin bɛɛ ka éducation sɔrɔ bɛɛ ka mara sɔrɔ bɛɛ ka kalan sɔrɔ kosɛbɛ donc o yɛrɛ de ye alegria ka objectif yɛrɛ ye dans 10 ans a kɔni ka d'an ye an ka na école ka ta an ka denmisɛnnin bɛɛ saga dɔ b'u kɔ la u bɛ ka taa école la donc minnu yɛrɛ fana jɛngɛnnen don dɔɔnin an ka objectif ye yalasa an ka objectif ye an ka se k'u bɛɛ récupérer ka na ni Mali nouveau ye parce que an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila bi denmisɛnnin o de ye sini mɔgɔkɔrɔba ye donc an ka bi denmisɛnnin ninnu o de y'an ka sini Mali kura ye ayiwa o kisa nɔ kan an ye kibaruya sɔrɔ ka fɔ i n'a fɔ jɛmukan yɛrɛ kɔnɔna na i ye da don a la sisan ka fɔ ko su belebele o kan ka boloda aw fɛ ne ma fili sibiri nata don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunanjigiso min bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ ni a bɛ f'a ma Radisson collection walima ni mɔgɔ caman b'a dɔn ex-Sheraton na ka fɔ a bɛna suba ɲɛnamaya yen nɔ su in i bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna su in objectif ye min ye mɔgɔ kelen tɛ se ko la mɔgɔ kelen dan de b'i la n'aw farala ɲɔgɔn kan aw bɛ taa yɔrɔ jan na quoi donc su in kun ye an bɛɛ k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca yalasa an bɛ se ka wariw fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka ni denmisɛnninw ka nin projet in réaliser nansarakan na an bɛ se ka fɔ ni de la philanthropie dɔ de don ka se ka a su bɛ dabɔ a kama maa o maa mana ye i yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan n'i bɛ se ka dɛmɛ kɔni bila sen kan walima ka fɛɛrɛ bila sen kan aw bɛ fɛ ka laɲini min kɛ ka ɲɛsin denmisɛnw ma walima gɛlɛya bɛ maa minnu ta fana olu ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na su in dabɔn tɛ o kama wa su in dabɔlen b'o de kama kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu b'an bolo centre la ka se u ka formation n'u ka balo n'u ka fɛn bɛɛ gérer san bɛ nalen o kɔnɔna na tabarikala o b'a yira k'a fɔ nin ye su belebele min bɛna boloda ni ma fili octobre kalo tile 15 don octobre kalo tile 15 n bɛ bɛn an ka nin samedi ma ni ala sɔnna o bɛ bɛn sibiri nata ma anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ wele bilalen don maa jumɛn ni maa jumɛn ma kɛnɛ kan an ye wele bilalen don bɛɛ ma dɛ mɔgɔ fɛn bɛ k'a lajɛ bɛɛ invitelen don ni su in na an ye ambassade écrit wele bilalen don ambassadeur ma wele bilalen bɛ mɔgɔ baden de ma donc ni ko n bɛna citer sisan nɔ n bɛ ɲinɛ dɔw tɔgɔ kɔnɔ ka taa se jamana kolatigɛ cakɛ bondasow ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw wasabulon CNT maa minnu bɛ yan wasabulon min bilalen don sen kan ni a bɛ fɔ o ma CNT ka taa se baɲumankɛla caman bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan denmisɛnninw ka ko i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na jamana sini ɲɛsigi de ye an ka denmisɛnninw ye nka ka taa ye k'a fɔ olu bɛ bɔlɔn kɔnɔ nin cogo in na tantɔ
olu kɛnbɛ k'u yɛrɛ di ɲɛnamini fɛn ma u ye degunba ye o de kama association alegria bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bila sen kan o ko ninnu bɛ se ka bolo kan cogo min na u bɛ se ka dabila cogo min na an ka jamana kɔnɔ o t'aw ka wuli ka jɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin suba in ka laɲini dɔ ye o ye musaka minnu bɛ sɔrɔ a la u ka se ka don olu kisɛw da fɛ alhamdulilayi ni ala sɔnna ma an yɛrɛ n'a ye kɛnɛ kan ka se ka taa a kow ka kɛ a kɛnɛw seri ye ni ala sɔnna ma adama samake an bɛ se k'a fɔ jɛmukan a bɛ ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la ni anw ka jamana ta k'a lajɛ ɲumankɛ jamana don hali y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na maa caman bɛ yen nɔ olu timinanguyara ka sababu kɛ ɲuman bɛ lase maa minnu ma u ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma o ye gɛlɛya ye wa gɛlɛya yɛrɛ fana ye min ye i n'a fɔ an y'a fɔ jɛmukan kɔnɔna na maa dɔw fana bɛ t'i bila gɛlɛya minɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ olu fana t'a minɛ kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun ye ni maa ko k'e ka halisa timinandiya lase malidenw ma u ka dɛmɛ kɛ u k'u kɔfilɛ u ma ɲɔgɔn na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ne bɛ min sɔrɔ ka fɔ u ɲɛna i b'a dɔn ɲumanya ye fɛn min ye i b'a fili bi i b'a kunbɛn sini o ye tiɲɛ donc a tɛ perdu quoi ni bɛnna mɔgɔ dɔw ma parce que mɔgɔ dɔw minnu fana ye baara gɛlɛya ye i bɛ taa sɔrɔ wari bɛ d'u ma a fɔ ka lase cogo yɔrɔ min na a tɛ lase o yɔrɔ la i m'a faamuya donc moi je pense que nin ye cause min ye cause noble de don et puis jamana denmisɛnninw y'an bɛɛ denw ye donc halisa u ka courage ta an bɛ se ka denmisɛnninw bɔ nin situation in na cogo min na ka avenir ɲɛnama d'u ma an ka taga o sira fɛ ni ma ko k'a bɛ fɛ ka wuli ka taa se ka t'i ɲɛ da aw ka baaraw cogoya kan ani aw ka lahalayaw cogoya kan ka fɔ walima a yɛrɛ bɛ fɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ yanni ale kɔni k'i ka nafolo bɔ ka don a kisa da fɛ ale bɛ fɛ ka t'i ɲɛ da aw kan o bɛ bɛn a ko la wa kosɛbɛ a bɛ bɛn a ko la sabula an ka centre yɛrɛ b'an bolo centre in c'est fonctionnel a bɛ Zerni na tabarikala Yirimajɔ Zerni na donc rond point in kɛrɛfɛ goudron bɛ yen n'i y'o minɛ ka yɛlɛ tabarikala centre in bɛ yen nɔ de alhamdulilayi donc a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ dogolen yɛrɛ tɛ ne ɲininkali kɛ o b'a yira la tabarikala ayiwa an b'a jigiya k'a fɔ Bamakɔ fɛnɛ kɔfɛ duguba wɛrɛw walima Mali fan wɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna i yɛrɛ sɔrɔ association alegria ka hukumu kɔnɔna na ni maa ko kɛ a bɛ taa aw fɛ walima nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila aw ka bolo kan nɛgɛjuru sira minnu bɛ se ka di malidenw ma wa minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkanna ma kosɛbɛ numéro dɔ b'an bolo le 74 encore 30 donc o ye association numéro ye ni wele kɛra dɔrɔn information bɛɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na tabarikala donc nin ye numéro ye min kɔni retenue ka di kosɛbɛ kosɛbɛ 74 30 o tɛ 74 30 alhamdulilayi an b'a jigiya k'a fɔ malidenw na aw wele nɛgɛjuru siraw kan ka se ka aw ni baaraɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ aw ni jɛkulu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka taa se hali Mali yɛrɛ kɔkanna ma kɛ tunkarankew an n'u bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ wa bɔlɔlɔsira ninnu kan an bɛ to ka mɔgɔ minnu ka degun bila donc malien minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ réagir o de la kosɛbɛ donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ wari fɛn fɛn bɛ ci ou bien prise en charge fɛn fɛn bɛ kɛ parce que caman b'a préférer u ka prise en charge yɛrɛ kɛ donc prise en charge fɛn fɛn bɛ kɛ a tila bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ malien minnu bɛ kɔfɛ olu b'a prise en charge n'a fɛn ninnu bɛɛ donc ni ne y'a faamuya a ka dɛmɛ fanba la a caman bɛ kɔkanmɔgɔw jɔyɔrɔ b'a caman jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ parce que an mana vidéo kɛ n'an ye vidéo kɛ dɔrɔn n'an y'a bila bɔlɔlɔsira ninnu kan malien minnu bɛ kɔfɛ n'u y'a ye dɔrɔn u bɛ sin k'an wele n'u y'an wele dɔw b'a mɔgɔw yɛrɛ de ci ka taa o tigiw fɛ yen nɔ k'a lajɛ si tiɲɛ yɛrɛ la ko tiɲɛ de don n'u y'a ye ko tiɲɛ de don u bɛ sɔrɔ k'an contacter u b'a prise en charge n'a fɛn ninnu caman o b'a jira k'a fɔ kɔkanmɔgɔw u fana ye dɛmɛ kɛba ye ka ɲɛsin ni jɛkulu kofɔlen ma ni o ye alegria ye tabarikala an bɛ kɔkanmaw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo Brazzaville la teleɲɛta kanunenba don ni jamana kofɔlen kan maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ka tunkaranke yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔkanna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna banw kan ka taa se diɲɛ fan tɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma Adama Samake waati bɛ ka koron an bolo ni maa ko k'e ka kumakan laban fɔ yanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ kɛnɛ kan an ka se ka na an da don lahala wɛrɛ la min ye bɔlɔn kɔnɔ denmisɛnninw ye walima an bɛ se ka fɔ giribu denmisɛnninw fɔcogo wɛrɛ la n'a bɛ fɔ ma les enfants de la rue olu ka lahalayaw la bari sujet don min ni a kuntagala bɛ se ka diyan wagati nataw kɔnɔna na nka ni maa ko k'e ka kumakan laban fɔ i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni an ka sigi wɛrɛw cɛ kumakan laban min bɛ ne bolo k'a fɔ n'a kɛra mot de remerciement ye parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn doniba taga tɛ ɲumaga ɲuman de b'i la
donc mɔgɔ mun dara projet la mɔgɔ mun dara ne yɛrɛ la ka da association na ka se fo bi ma n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye dan tɛ foli mun na parce que olu ye folibaga ye n'i y'a ye halisa ne bɛ cɛsiri la n bɛ jija la halisa a ko la i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ kɔfɛ fana tuguni minnu cɛsirilen n'o nɔfɛ ka taa hali association membre n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ minnu bɛ encourager hali aw yɛrɛ télé ɲɛta o n'a équipe bɛɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye dan tɛ foli min na. Tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka association yɛrɛ tɔnden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ka maa filanan fana fo depuis Dakar tɛ ayiwa ko a Samake ka awa fo yan nɔ fo Dakar kaw fɛ yen ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an ka wele jaabi an b'a jigiya k'a fɔ ni Ala sɔnna ma nin tɛna k'i ka nali laban ye télé ɲɛta ka plateau sanfɛ tuma ni tuma ka wele bila e ma walasa an ka se ka barosigi kɛ i n'a fɔ denmisɛn minnu n'i bɛ ka cɛsiriba ɲɛsin u ma n'o ye bɔlɔnkɔnɔ denmisɛn minnu bɛ siradaw la n'u bɛ yɔliyɔli kɛ n'u bɛ delili kɛ ni a dɔw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ gɛlɛya ye bi-bi in na ɲɛnaminifɛn walima u kɛn bɛ ka sira jugu dɔw ta ni Ala sɔnna ma olu ka lahalaya da bɛna don olu bɛɛ lajɛlen na ni ka fisɛfisɛli kɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko i Samake merci beaucoup o bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ maa welelen Adama Samake ale bɛ association ɲɛmaaya la association min n'a bɛ f'a ma Alegria ba ɲuman kɛ jɛkulu ye nin min ka baara fanba a ɲɛsilen don ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma degun bɛ maaw ma ni i kan o cogo kelen na an bɛ se k'a fɔ denmisɛn minnu bɛ bɔlɔ kɔnɔ u ka dɛmɛ fanba bɛ ta ka ɲɛsin olu ma an ci ale wele ka na walasa an ka se ka barosigi kɛ an b'a jigiya ka fɔ faamuyali caman sɔrɔla baro in na nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma ka to ka wele ka na an ka se ka barosigi kɛ an b'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔna na dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukanw Ala k'o yira an na ni o ye faso jɔ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحب